Biye utukalo kilita ani shegi samba flani muga ani kele aw munu ban file sanga na ka wakati anga bololo kanala mali kona ya kata se mali ko kanama ambe aw bela jelen fo aka wakati o chugala aw tun sigilembe ka ka kuna foni mi makono mali kuna foni.net ale jabaranika niyo watu sile ayo bismillah. Anga kuna fundamnela bi ni a sankelen nanga jamana nyama koro no Ibrahim Boubacar Keita ndi da sigira ale ka fangala anga fintigila ka olu fe ka sawe ke dogo kun chama o konnala alla kun layina Ibrahim Boubacar Keita ale kunga fanga obla sankelen konnala sa mawbe ka uyere nyininga yala yelema jume o dona anga jamana o konnala karankane na sa lakana ta fanfilala mamun be no sa nulu yeni bare nyedon bay ulu kon ya yira ka fo ko ni wakati na ambe jorona ko bala o la u ya la nyini anga jamana marabagaw fesa ulu ka laje ka se ka basigi ka olana jamana o konnala ka klatukuni ka kuma nyogonya ni ka o teme jamana don ani fintigila ka onu nyogonche wala sa be ani kenya be se kana anga jamana o konnala. Anga bolma fen bollaw ka syndicat min be anga jamana o konnala no e sina kori ni wakati na ulu kon kelendo ka Mali ni Senegal ka bolma fen bolko ninka o nyongiri nga uya nyongiri umasika don kelen kon formi ni abedamine ola u yere ya yira ka fo ko ni ayeku uyeni kuma ninka afo asabu kera dogo kun temene na sa serba kan kasara mini akera kaula ka feno akera sabu ka manani ninka o bone anina o riato uyeni wale ni ka aleta wala sa anga bolma fen bolla ulu be se ka lakana chokoya mina bafula be kaw feno chedo ale shuyera ukako o konnala utukalo kileta ani wolonvla temenina akera berlanji ale ni merzani nyogonche berlanji ni merzambe soroma sigida ola soroma o sigida ni dugu ko fole nunumbe bafula be o laminina ayira ka fo ko ni chenyere kontura jila kabini utukalo kileta ani duru temenina nga ka sababu yake samba mini okumekana ukadugu konnala o maseka ashu konini kaye o de la sa tarata sogomada uye ashu ninka o labo kulukoro ma tan ani nani ulu bonena unina ma kemenani ani ma tan ani duru ulu koni fana sebekoro jugina ka sobe ke straba kan kasara we mini akara juikalo samba flani muga ani kele kulukoro ka ulu feno ni kuna funia koni dira kulukoro protection civile o fe uya yira tuguni fana ka fo ko manani be ula mamunu ni ulu manani tana ka sabu yake bingani wale taraka ulu segere ma kele fana be ula o ma kele koni tora jila nga kwa keni juin kalo temeni nyesa o koni ma sata machaya ka teme juin kalo o ka amita ko kan kibarula ameta ga Burkina Faso ka ulu feno ni wakati na uka fintigila ka uka kiribo wagadugu ka ulu feno uya yira ka fo ko October kalo kileta anani na tan samba flani muwa anikele obana ke Thomas Sakara ale ka kiri daeli we Thomas Sakara mi yere ni afagara October kalo kileta ani duru samba kele ni keme kono toni bishegi ani wolonvla akera Blaise Compaoré ale ka fanga sugusugu o senfe Blaise Compaoré mi yere sani ale uka jamana nyama kore ani anyona chama ulu kon no minena ni waliya ina nga sambisaba ani nani konna la sa aka demba ya fota se aka sorla domboma ulu kon tun siglembe ni kani donko fole ale makono Afghanistan ka ufeno uka jamana nyama koroni akademba ya ulu koni bolla ka bo Afghanistan kabini Taliban ka ukoni yese soro uka jamana o konnala u bolla kata Emirat Arabu Uni ka ulu ka jamana konnala anaka demba ya u bismillah ni jamana ko folin fe
ka kunnafoni datugu ni dolanci o ye sa Coupe d'Afrique des Nations ale kɔni jaabiw olu bɔra. Coupe d'Afrique min yɛrɛ n'a kun kan kɛ san 2021 kɔnɔna la n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila san 2022 nata in na. Ni kunnafoni in kɔni dira utukalo tile 17 tɛmɛnen na a kɛra Palais de Congrès Yaoundekaw fɛ yen nɔ Camerounkaw ka jamana o kɔnɔna la. Cameroun ni ale ni Burkina Faso kɔni bɛna kari ɲɔgɔn na dolanci dayɛlɛ don yɛrɛ janvier kalo tile 9 nata in na. Algérie ale fana ni Côte d'Ivoire olu fana bɛna kari ɲɔgɔn na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan. N'Ala man ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.